Walaikum salam. Badri abia. Badri bora. Bonne anye badri nye abasul. Hey. Wo kana sika fas. Ha? Badri ande juruta kelete flat sabat. Abia azongle ka fara nyoko ka kabasa. Zaya amasara. Ha? O abika. Ena kuyodia. O ti mana. Ko ke ni badiri de ga juruta I jigi boka ni o ko bane pe o te sara ni ba kuntige ta kuntige kene ma ni be barala ni akoy ko daja tu badiri te juruta kata sara di o ko ni kana siga fa o ni badiri kungo de sa ne be barala ko boro lega kala balma musu apori ko ko la minesa be bu ta c'est pas bon boro ni ga baraka cha au sa kana ne ako sisa ako kadne ko ne abi fe aga ko nu kala musi ko o kuma na Fatuma tajibera sa ko boro e fana ga fakibene fe akuma mo abinela ne ako boro foma de do dugu jime ko boro fama hey ya lamini be ne abutiki nyoko flat afla ko fela la bitiki ba ni eta ya be turu fera kono ne fem ne bugu laba ha ya numéro 2 amad ne akobro fama aywa ni goti téléphone janga ni ne ya ko jera ni ko badiri te mana wala nga ko boro ibe nono boati gele nyan shuina de ani buru ani fen do problème chara sa ko ni kana sika fas mais ne aye wole dro e a téléphone ta ni ba take o dro karine mo afleni ni ngani muri chin so kama ko boro ma go be wafla la de o te problème wafla ne abila fo yebina fo wa tema o problème chara sa kana sika anyame ya ko boro fama problème fo eta la ko boro ke e a sonalina ne abi boutique daile wallahi na ba ya ko boro wa bi ku halu ko muso mobile fitini na ba de ko boro amina ne bi yere ka ko kun adini me an ma nyogo yin folo de bo ne afne ko mega malo ya abo afleni sa ngani fe bamana kay nana badri ne anye abasu na kadie badiri faga ni asro badiri chetige badiri nige foita ona duin woni me abi fe yama awo ko boro kambe kamu fo ha ne aye wole tra telephone oto masa e kan e wele ka dauma kambe ko boro o de ga ba ibe fe mi nyini sungolo la ni o so sungolo ma ko na bara ma ba e ko boro ke mega bitigi chiano o kuma jahana ma jigi tikira na fallo o ba yesa ti medu eni furugiya je ngo me ga sene ko ga ina medi ala ko kenye ta kai est-ce que me se gan si be ga
Oh, con. Ah, il faut changer. Hey! Oh, comment la mettre au misiri kono de. Je ne sais pas, Badiri jo. Bititigi me kare kuna ya fe koro ke. A fori ko ya no kuni maka wasaran anye inya bi fagari. Ah, bina fani fungulo mai. Aiwa. Ayi bolo. Jo, diri. Yo kunu begi ko ya kunu benya kiko. Idale do fadi sagwas noko la ka na fo mami ti wuli fi an ngwe sawan fo de na ti wuli kala ma ti wuli ujo na so wardi na so wardi me na bay adesere ko ay nda adesere ne adesere ti wari saraw nga wardi ni manga so wari sarabi ka mino chabi beta dala bi ka mino chamabla itido ay non kana fu de non nga wardi non l'argent est bien de ne ka so wardi te le premier cas kana ni bombulo ni to mo ban Boliba kani bla mi fait ça. Kani bla bagi de fait na iga wasra badi. Écoutez ah. Sabali. Eka sabali ça. Ima ka daso kama, ma daso kama. Oh ai wanda Fatuma ko ni klana bi nga kleti bi ni manga war sara de. Nsigile menga dala antita antimati. Ni kleb bi na kasur manga war di me fo ba fotola madu la. Malangulo. Dirti mayna ma fi. Kaburu de yala yele wukuma baro de nera nyina na ga fenya no awu yele wukuma odu e mane ti koro boro te ko ne yate ga sugoro samana awu iboro ne tale koro boro ni ko ne nyana ko odu o shife kala na na jwanga dala ko badiri ko ne na le kan abo kala na jwanga dala ka kali ka go ko ne mabo iboro nyemi e koro boro ya mena kulo koro Batoma afana ba ma de ga tere na Batoma e bungeto mane ko jugu jumenge Batoma ebeta e musoto e ga chebugo parce que ko ka be efe e Batoma ti yara la mara Batoma e o ye jonna Batoma ne ya mita ye no te o yi fire la ka chemi bugo de o bo kun bi o bugo din wulu aya asigira kun kun na e ba don che e mi ke na ya furu e ba don Batoma ite ko to ko kito ba jemoni ya be ke so ite kirma mo se mo ala Batoma ko ro ken kadi ewa ko mu mo kasabe mo gala fono ate bi fere la atola Batoma ne emi bamba ibi ta sigi koroboro ke ibi yara be ke bi fere la shini ibi koroboro de mi cha ha ma so mama ko nteni koroboro Batoma tete meninga kata tege fara chenye ka mba dongo ni badiri to mi ba ko aka jameti tai badiri ba ke akara le no kata family bitigi la ka du Batoma e kama wala sa abese ka ta soro chukwa mina me fene mi ngeni fene ta doye de ni ala ma fariga Batoma ni mi aseyere la ne mi yede kadoke wasoko kaburu de mama ya musoju waisa ala digdon mama yankai awo yingai mama ya fene kai mama e kadnesa combien ni ale bebe 57 mama wallahi je t'aime mama ne habiga fini kala ya ti wari foi ne tamnela ne ya kai wari ma chama dable sai ga mezrita mama orobu wa ubi amba ke orobu de orobu hey e se ka te check seta ima fuita ibeka longa ta kajini wallahi mama iko shisha ai iko shili abese ka tata newe mama aka mission ko ay ne abine ka fini kala ne ati wari yele abese ka taka soro emi gera la posebe abese ka ta mama kan boy nyoko mama aka mission yere check set adunti wari sara ne abake tifu oye na tebe ba minga me e bolo kino fe kuma nega de na tuguni ya e men neta do ifara ne na sa ne ka de mi nga neta do ha kana ko la gansa
Kan foyi tɛ yen. Ko bɛɛ ka Dɔɔni. cɛ b'a dɔn ko cɛ ɲɛnaden ba de kun na wala. E t'an ka so yɔrɔ dɔn wa? Ne ka numéro t'e kun wa? Kan foyi tɛ yen. Ko bɛɛ ka Dɔɔni. cɛ b'a dɔn ni nin ye ko foyi kun ma wala. O ɲɛna. Ça va? Ça peut aller. Cɛ bɛ cɛ ça va pas chez moi. Mun na? Cɛ yɛrɛ cɛ n'a fɔra ko e de bɛ ɲɔgɔn fɛ ko e yɛrɛ ka ne ka tɛmɛ. Ko ba. O ye jɔn nɔ ye? Mais e de kan ka nin falen ou bien? Ne kan ka fɛ, n b'a fɛ k'i ka jugu sago in to yen yan. I m'a fɛ k'i t'a to yen yan. Jugu sago jumɛn? I ni jugu sago min bɛ ɲɔgɔn kan o don o fiyɛ ne gɛn kama kɛ, ne de t'a la. Ka na n tulo kɔrɔ la ka kuma joona sa tile ka fa n tɛ fɛ ka bɔ tile kɔrɔ ka caya. Mun de bɛ yen? Jɛnɛba. N t'a tɔgɔ dɔn. Cɛ ne m'a fɛ ko ne ye Jɛnɛba to yan depuis don min na Jɛnɛba bɔra ne don min a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne fɛ yen depuis ce jour-là n y'a fɔ ɲɛna ka n se n ka yɔrɔ la. Ne t'o dɔn dɛ parce que ne ma prévu o ko la. N'i ma da la an ka dutigi Boliba nafikikɛ i bɛ se ka ye. Cɛkɔrɔba in ko man di ne ye sa kana tɔgɔ la kuma fɔ n ɲɛna. Bon depuis don min na e bɔra la walahi Jɛnɛba a sɛma da ne ka so. Ne y'a fɛ Badiri ne y'i tile mobili m'a san ka d'i ma mais i kulokun jalen i tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn. Ni ne ma e ɲɛ gan e tɛna ne sɛbɛrɛ zena o. Moto ni kɔrɔlen da tɛ i bolo moto cɔgɔcɔgɔlen dɛ tile bɛ ɲininka n'i faga. Denni to yen mobili san ka m'a d'i ma mobili san ka d'i ma. A to yen nɔ. Mais a lajɛ sa mais pour que o ka kɛ tan mais il faut m'entretenir ou bien. N t'i entretenir i ma tugu a kɔ wa. N m'a fɛ ko n y'a bila Jɛnɛba ko bana. N'i y'a bila n bɛn'a ye n'i y'a ye ɲɛ kan k'i y'a bila n'i y'a ye kɛwale la mobili m'a san ka di ma Bamakɔ i b'a boli. A lajɛ sa Jɛnɛba yɛrɛ de bɛ yala ne nɔfɛ sinon ne mako foyi tɛ Jɛnɛba la. Problème t'a la n'i ko ten sa an ka nin kuma yɛrɛ bila an ta dumuni restaurant na kɔngɔ t'i la. Kɔngɔ dɔn ne na. Ne y'a dɔn i ɲɛ kan kɔngɔ bili i famana duman duman a bɛ dɔ i la yɛrɛ. Ça c'est mon bébé. An ka taa an ka tigɛ moto la. Ok d'accord. Awɔ. Kanu kɛ wasoko ye kaburu de yala ye. Music. Episodes, bekakane ndoe, kanu ke wasoko ye kaburu de yala ye.